Shirifla Jabrani sanfɛ aw minnu sɔgɔlen bana ka daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan, an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka jira la k'a fɔ aw bɛ ka jɛmukan min filɛ nin waati la a bɛ wele ko jeunesse et développement. Mali sifinnakaw ka jɛmukan min sugandira ka sigi Shirifla Jabrani sanfɛ min b'a to u fana kumada bɛ se ka mɛn cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ, o de cadre kɔnɔna na dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ babu dɔ ta min kɔnɔna na an sifinnenw bɛ jɛ ka o kɔnɔ kuma walawala an filɛbaw ɲɛna. Ayiwa, an ka bi babu o ye fɛn min ye cɛmancɛ fanga ko min ni a baaraw bɛɛ kun cɛra dɔgɔkun tɛmɛnen an ka dunanjigi soba in na, ni o ye Centre International de Conférence de Bamako CICB la. Ayiwa, sifinnakaw fana ka yeta kɛra jumɛn ye a la? U ka yeta kɛra jumɛn ye a la? Ayiwa, u fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ni mun de ye cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na, ani u bɛna jɛ ka hakili falen kɛ o babu in de kan min b'a to aw ni anw an bɛ se k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min na, ka daminɛ ka ye fo Kidal, fo Faransi, fo Gabon, ayiwa fo Burkina ni waati la, sabula an bɛ lajɛ ni jamana kofɔlen na kosɛbɛ. An b'aw bɛɛ fo aw ka filɛli la, an b'a fɔ an n'a k'aw danse aw ka jɛmukan kɔnɔna na jeunesse et développement. Sisan an bɛna an ka mawulilenw kofɔ aw ɲɛna. Fɛn min ye maa fɔlɔw ye Mamadu Traoré ye, ni ale ye ayiwa jɛkulu min bɛ Union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ani kofɔ ale o maa fana ye, ale Union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, ale o ɲɛmaaba ye. An y'a wele a nana an ka wele jaabi. I ni ɲɔgɔnma président. Merci, i nana an ka wele jaabi, a diyara an ye. An ka mawulidi filanan o ye Ardiana Fili Sisoko ye, ale école karamɔgɔ ye. Kɔri baasi t'i la Sisoko? Merci, i nana an ka wele jaabi, a diyara an ye, n ce. Mawulidi sabanan o ye Modibo Sanogo ye, ni ale ye juriste ye. An y'a fana wele a nana an ka wele jaabi. Merci monsieur Sanogo. A diyara an ye. Mawulidi laban ale ye Boubacar Kaba Semas M5 RFP, ale o maa ye ayiwa sigida filanan ni o ye commune de. An y'a fana wele a nana an ka wele jaabi. Merci monsieur Kaba. Merci beaucoup. Ani o maa naani de bɛna jɛ ka hakili falen kɛ an ka bi babu kan min b'a to an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ ayiwa baara minnu n'u kun cɛra CICB la dɔgɔkun tɛmɛnen ni o bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga o ɲɛma sigili baaraw. Ayiwa, ɲininkali fɔlɔ an bɛna o tengu Mamadu Traoré la, ale fana ka hakilinata ye min ye a bɛn'o fɔ an ɲɛna sisan sa. Yala monsieur le président, e ka yeta ye jumɛn ye ɲininkali fɔlɔ cɛmancɛ fanga labɛn ko min bɛ sen na nin waati la? N bɛ foli bila an lamɛnbaga bɛɛ ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Yan'an ka don babu la ka tasibila kɛ ka taa maliden fɛn fɛn ni to la Maliko la, ka taa an ka lahɔrɔma sɔrɔli ka na se san 2012 ka se fɔ bi ma, ka dayɔrɔ nɔgɔya u bɛɛ ye. Ala ka arijinɛ k'u sara ye. Cɛmancɛ fanga a baaraw daminɛna, an ye dɔ k'a la dɔgɔkun jan tɛmɛlen ka tila ka na tɔ kɛ dɔgɔkun min forila nin ye. An ye hakili jagabɔ kɛ sɛbɛn 2 de kan. Sɛbɛn ninnu fɔlɔ ye feuille de route ye, a filanan ye charte ye. Charte in ye sariya sun de ye n'i y'a lajɛ min bɛ se ka cɛmancɛ fanga in ka bɛrɛ ka dɔgɔdonninw k'olu ladilan k'u bɛn sariya ma. Baara ninnu kun cɛla cogo min na an kɔni bolo mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nimisi wasa b'a kɔnɔna la, ka d'a kan n'i ye sigikafɔ ta k'a lajɛ waati o waati an mana sigi ka kuma a bɛ bɔ ni hakilina ye, hakilina min bɛ ɲɔgɔn hunanfa. Bɛɛ ta tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye, bɛɛ ta tɛ se ka kɛ nkalon ye, nka min ye nafa ye a b'o ta ka bɔ a kɔnɔna la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi kuma ɲɛbila la, an kɔni bolo malidenw sɔnna ka sigi ka kuma, wasa de y'o ye. Merci ka nin hakilina fɔlɔfɔlɔ ninnu an bɛ tila ka sigi i ma jɛmukan kɔnɔna na. An ka mawulidi filanan ale ye Ardiana Fili Sisoko ye, ale école karamɔgɔ ye. Ayiwa, an b'a dɔn olu fana ka yeta ka bon nin ko la kosɛbɛ, sabula mankan caman fana tun b'olu senkɔrɔ. Ayiwa, ɲininkali fɔlɔ ye min ye Ardiana, n'an ye ɲininka sisan k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga ko min ni a labɛn ko bɛ sen na nin waati la sisan, kuma fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye e bolo k'a fɔ ko yala a kun furila
nisɔndiya kɔnɔna na wa est-ce que jigisɛmɛ sɔrɔla ko la i bolo wa? Bon n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye balima cɛ muso denmisɛn makɔrɔba minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli b'o bɛɛ ye an ka segin ɲɔgɔn nɔ ma anw ekɔli karamɔgɔ fɛ o tɛ baasi ye ne bɛ min fɔ fɔlɔ an bɛ tasibila kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'u tora Mali ko la depuis 1960 fo bi parce que événement tɛmɛna cɛmancɛ fanga caman tɛmɛna mun tɛ ɲinan ta ye donc an bɛ dugawu k'u ye ala ka lahara sɔn sumayaw la ala k'u sara kɛ arijina ye n'i ye ɲininka ne bɛ kuma dɔɔni passé kan parce que cɛmancɛ fanga n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɔ san 2096 1960 ka na bila bi la an ye cɛmancɛ fanga minnu dɔw traversé par exemple régime fɔlɔ binnen 68 ka na bila fo 74 le 2 juin an ye période transitoire kɛ o kɔnɔna na n'a bɛ wele ko cɛmancɛ fanga ensuite ka bɔ 1991 Musa Traoré binna 26 mars 91 la an ye cɛmancɛ fanga fana vécu o kɔnɔna la bon 2012 ta an bɛ se k'a fɔ o ye bon ça c'est une parenthèse parce que baara dɔw kɛra fila ninnu na ani nin na baara ma se ka k'olu la kosɛbɛ donc n'i y'a ɲininka cɛmancɛ fanga mun baara bɛ sen na sisan n'o kan ka sigi donc an b'an ka histoire ta fɔlɔ parce que olu ye feuille de route mun dilan ani charte mun dilan fo ka na se u ye acte fondamental minnu dilan i b'a ye ninnu saba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quoi donc pour le moment ne bɛ min bila kuma la fɔlɔ o y'o ye quoi. D'accord. Voilà. Merci beaucoup monsieur Sissoko. An bɛ tila ka segi i ma jɛmukan kɔnɔna na maa welelen sabanan o ye Modibo Sanogo ye ale ye juriste ye monsieur Sanogo ayiwa n'a ma ɲɛ aw fana ka dɔnni ta ka bon nin ko la sabula constitution ni judiciaire bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔɔni ayiwa e fana ka hakilinata ye mun de ye cɛmancɛ fanga ko in kan bi na yala baara minnu kɛra dɔgɔkun jan tɛmɛnen na k'a fɔ min b'a to cɛmancɛ fanga a ɲɛma ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na yala est-ce que a baaraw taabolo ye e kunkolo minɛ wa bɛnkan kɛra ko fɛn minnu kan. Ok, alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Sirifila TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo o ye yɔrɔ yɔrɔ. Merci. Mɛtiri ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo k'aw yɛrɛ fo. A diyara an ye. N kɔrɔw minnu ye kuma ta ɲɛ u ka kuma ɲɛnamuw fana fo. D'accord. Comme u y'a fɔ cogo min fana na maliyɛn minnu bɛ n'u tora fasoko la an bɛ dugawu k'u ye ala lahara sɔn sumayaw ye. Ami amina rabi. Cɛmancɛ fanga in n y'a kɔlɔsi ko caman u ye charte min bɔ a kɔnɔ ni u kan ka baara kɛ n'o ye n y'a ta sanfɛ k'a ɲɛ bila ka jigin duguma fɛn caman b'a kɔnɔ ne kɔni jɔrɔlen don fɔlɔ n ma hakilisigi sɔrɔ a kɔnɔ balisa est-ce que a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan wa dɔw ka ɲi a kɔnɔ mais dɔw bɛ tiɲɛna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na a kuma ka ca dɔɔni n bɛna yɔrɔnin kelen ta yɔrɔ an fɛ yan président tun bɛ jamanakuntigi mais président danga tun tɛ yen o ye tiɲɛ mais jeune na o donna kɔnɔ vice président a donna kɔnɔ ni hakilina jumɛn ye ani président ka baara est-ce que u fila tɛna ɲɔgɔn sen fereke wa o ɲininkali tɔ bɛ ne fɛ k'a fɔ min ka fanga bɛna bila min ta ɲɛ est-ce que u bɛɛ tɛna kɛ baara kelen kɛbaga ye n'i ko dɔ ye jamanakuntigi ye ko dɔ bɛ lakana ni jamana sigi sen ko u b'o baara la est-ce que u tɛna ɲɔgɔn sen fereke o ye ɲininkaliba ye donc o ye ɲininkaliba ye donc an ka yeta la ne kɔni y'o jate minɛ o mana bɔ yen o fana yira ko u ye acte fondamental min ta sɔrɔsiw ye fanga ta u ye sariyasun min ta k'u ye baara kɛ n'o ye ko n'u ni jamana sariyasunba constitution min taara baara février kalo tile 25 san 1992 25 février 92 ko n'u ni sariya ye sɔrɔ kɛ ɲɔgɔn na ko k'olu ye sariya min ta k'o de bɛ bila sanfɛ n'a tila o fana b'a kɔnɔ bon olu ye fɛn misɛnw ni an ka hakili jagabɔ minnu kan bɛɛ kan ka miiri minnu kan parce que fɛn dɔ ye fɛn tali ye mais a waleyali fana fɛn wɛrɛ jamana in kɔnɔ fɛn caman tara sariya dɔ ka ɲi mais a waleyali kɔnɔ problème bɛ na ka sababu kɛ mɔgɔw tɛ miiri fɛn caman na fɛn kɔfɛ fɛn tali tɛ mais kɔfɛ mun bɛ se ka kɛ o mana bɔ yen kuma de fɔra jamanakuntigi bɛna sigi danga bɛ sigi gouvernement bɛ sigi
mais jɔn bɛna k'a ye fana o fana bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye tuguni a ko kɔnɔ n'an bɛ kuma sisan an bɛ se ka kuma dan hakɛ de la parce que n'a fɔra e bɛ k'a ye peut-être an bɛ sɔn mais n'a fɔra dɔ bɛna k'a ye sisan a bɛ se ka kuma bɛ caya donc an bɛ se ka dɔɔni fɔ la fɔlɔ yanni sa ko tɔw ka wala an ka se ka an kɛ tana bila dɔn merci d'accord et Sariya Sunba dɔn an kana dɔ an bɛ se k'o fɔ ten merci beaucoup an bɛ tila ka segin ma Abubakar Kaba ale ye CEMAS M5 RFP commune de ma ye ayiwa ni nin tɔgɔ in fɔra dɔrɔn ayiwa maliyɛn caman bɛ nin tɔgɔ in nɔ bi sabula u ka wulikajɔ fana bonyana jamana ɲɛmaa ka fanga feereli la ayiwa n'a ma ɲɛ aw fana kun se yera kɛnɛ in kan k'a fɔ ko aw fana ka hakilinata di cɛmancɛ fanga ko baaraw kan ayiwa an ye kuma caman mɛn a ka ko la nka an bɛ tila k'an da tu o la nka ɲininkali fɔlɔ ye min o ye de k'a fɔ aw fana ka position ye jumɛn ye k'a fɔ yala baara in kun cɛ a kun cɛra ka ɲɛ wa aw yɛrɛ bolo wa kuma minnu fɔra k'a fɔ ko i n'a fɔ monsieur Sanogo y'a fɔ cogo min na a fɔ ko vice président ka sigi ainsi de suite minnu fɔra yala charte a bɛ cogo di aw yɛrɛ bolo. n bɛ Sirifila tele lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma an tilela yɛrɛ la Ala k'an si yɛrɛ la amina rabi Ala ka tile yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma amin inchallah mais yani an ka kuma daminɛ an ka martyrs minnu fatura désobéissance civile kɔnɔna la ani yan'o ka daminɛ yɛrɛ assemblée da la ka na se ORTM da ma ka na se cour constitutionnelle présenté ka so da mɔgɔw ma ka na se l'imam yɛrɛ ka dala mɔgɔw minnu sara ni misiri kɔnɔna la ani minnu fɛnɛ sara dɔgɔtɔrɔso la ani minnu jogina ko kɔnɔna la an ka foli b'u bɛɛ Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la Ala ka fako bɛɛ lajɛlen ma ani minnu minɛna fɛnɛ parce que mɔgɔ fɛnɛ minɛla kɔnɔ polisiw ye u ta t'u bɛɛ la i n'a fɔ yɛrɛ kun b'o la donc vraiment an bɛ foli k'o kɔnɔna la i ye mun fɔ monsieur président ye a fɔ cogo min na jeudi vendredi samedi an ye baara kɛ yɛrɛ kun bɛ yen nɔ baara kɛra fɛnba fila kan fɔlɔ o ye validation de feuille de route ye filanan o ye charte ye yan'o cɛ samedi an kun ye TDR validé feuille de route o nana validé o kɔfɛ nka charte de ko la problème nana wuli parce que projet de feuille de route dira an ma k'an ka taa étudier an ye projet de feuille de route étudier groupe bɛɛ y'a ka baara kɛ o ye groupe dilan groupe 5 o groupe 5 bɛɛ la président kun bɛ yan rapporteur donc après an nana plénière la o dugusajɛ an nana plénière la o dugusajɛ groupe bɛɛ ka baara farala ɲɔgɔn kan ka kɛ rapport ba kelen ye kuma fɔlen mankan misɛnninw cayara salle kɔnɔna la mankan misɛnninw cayaralen u y'a fɔ CNSP mɔgɔ minnu kun bɛ colonel Bagayoko ko nin ye projet de charte de route de ye ko bɛna a di an bɛɛ ma an b'a lajɛ mɔgɔw fɛlata ye mun ye ko tɛna micro di mɔgɔ ma mɔgɔ ka kuma kan ka caya donc ko i fɛlata ye mun i b'a sɛbɛn papier kan ka taa déposer donc u vont tenir en compte mɔgɔ ye minnu fɔ ni modification ka dɔrɔn mɔgɔ hakilinataw de bɛ taa nka Ala y'a kɛ an bɔra an tagara déjeuner la fo ka taa na mɔgɔ kɔni ye fɛn remarque kɛ fɛn kɔnɔna la ne yɛrɛ remarque damadɔni kɛ ne remarque fɔlɔ min kɛ fɔlɔ c'était de faire allusion an ka martyrs minnu fatu la préambule la olu tɔgɔla kuma ma fɔ olu tɔgɔ ka don préambule kɔnɔna la n ye remarque ba filanan min kɛ o kun ye a fɔra fɛn kɔnɔna la ko CNSP président bɛ sigi i n'a fɔ Sanogo y'a fɔ cogo min na transition mɔgɔ minnu kan ka na président kelen vice président kelen ani premier ministre kelen ani un gouvernement de 25 membres a dɔgɔyalen bɛ se ka k'o ye ani assemblée constitutionnelle de 121 membres o kun ye 51 membres bila ka tila ka na kɛ 121 membres ye donc o kɔnɔna la sisan nɔ ne ye remarque min kɛ u ko ko président sigitɔ ko collège électoral collège dɔ de bɛna dilan o collège bɛ président sigi nka ko collège ko CNSP b'o collège choisir bon ne kun ye remarque min kɛ o la ko ka M5 RSP fara o kan étant donné que olu fila de ye CNSP mɔgɔ yɛrɛ y'a fɛ ils sont venus parachever la lutte du M5 RSP donc les militaires voilà les militaires o ka u ni M5 ka jɛ ka collège dilan mun bɛ président sigi ɲɔgɔn fɛ donc o yɔrɔ la après an nana charte finale ye an ye laɲini minnu kɛ ne kɔni ye fɛn minnu kɛ a ma ye o yɛlɛmama don a bɛna fɔ aw ma sɔn yɔrɔ ma le fait que aw ma ye en exclusivité charte in kɔnɔna la bon là ne ko n bɛna kuma sisan nɔ ne bɛ yan nɔ CEMAS ne ye CEMAS yɛlɛma ye
an ka coordinateur ko aw bɛɛ jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ CMAS bɛ M5RFP kɔnɔna la parce que a yɛrɛ b'a kalama fɛn min bɛ sen na sisan nɔ donc kuma ye gɛlɛya nin yɔrɔ in na dɔɔni d'accord CMAS coordinateur Kawjim ale ko vraiment nous on se voit dans l'imam d'accord ko ni imam ye mun faamu o de kɔ d'accord donc ko charte que donc ni y'a faamu sisan na ka kuma lasurunya kɛ yala aw bɛ charte in kɔnɔ wala aw t'a kɔnɔ de bon CMAS bɛ charte kɔnɔ nka M5 t'a kɔnɔ d'accord ok an bɛ tila ka segin ka na o aspect détaillé monsieur le président donc nin bɛɛ kuma bɔlen kɔfɛ yala k'a fɔ ko gouvernement maa 25 ani fɛn min assemblée maa ka taa jɔ maa 100 ani maa 21 na président ka kankɔrɔsigi premier ministre est-ce que nin bɛɛ bɛ mun de yira i la est-ce que ce n'est pas un peu pléthorique est-ce que nin ko man ca dɔɔnin wa c'est-à-dire an bɛ cas exceptionnel de la quoi jamana bɛ bolo min kan bi a t'a bolo kɔrɔlen kan an t'a tagabolo kɔrɔ kan sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ n'hali ni dɔw b'a fɔ ko coup d'état tɛ mais u ma tɔgɔ sɔrɔ a la c'est un coup d'état parce que président tala ka taa yɔrɔ dɔ la démission bon an t'o yɔrɔ la coup d'état kɛla an kan ka avancer jamana man ka jɔ a bɛ komi nɛgɛso n'a ma pédaler an bɛ bi ni minɛ minnu bɛ yen hali n'an ye san 5 kɛ kuma la dɔ bɛ n'a fɔ k'ale ka hakilina ma taa anw yɛrɛ ka hakilina bɛɛ ma taa o mais an ko de jamana man ka jɔ mɔgɔw bɛ hakili jagabɔ daminɛ ni problème cunna de san 2018 n b'a hakili lajigi i bɛ ka dɛsɛla ka député sigi kɛ depuis a dɛsɛla ka député sigi kɛ coalition des forces patriotiques ko fɔ anw bangena an bangenen an y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi député sigi tɛ se ka kɛ an kana jagoya an ka assemblée constituante sigi an tun sigilen don n'a ye an ko k'a kɛ mɔgɔ 71 71 mun na parce que assemblée min bɛ yen sisan a budget ye miliyari 16 de n'a kɛra 71 o y'a tilankɛ ye o bɛ bɛn budget tilankɛ ma miliyari 16 miliyari 8 école-maîtres bɛ gɛlɛya min na ni musaka ko gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen o tun bɛ se ka don o da fɛ parce que sacrifice de don bon an de y'a ɲini fɛnɛ le numéro 25 a sɔrɔla denni de fɛ dialogue national inclusif dialogue la an y'o de ɲini gouvernement ka bon kojugu bɛ ka dépense bonya jamana ma fo ka dɔ bɔ a la donc n'an y'o lajɛ ka président sɔrɔ ka président danga sɔrɔ n'i ye charte kalan i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ charte yɛrɛ kalantɔ ko président ye civil de ye article 6 a b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min kan ka kɛ président danga ye k'o ka baara ye lakana de jɔn bɛ se ka lakana kɛ ni sɔrɔsi tɛ donc an bɛ yɔrɔ min na i ko bi anw bolo ko dɔ jɛngɛnen don maa ma bɔn M5 RFP dɔrɔn tɛ maliden ye ko fɔ dɔrɔn tɛ maliden ye minnu tun ko k'u bɛ bɔ a fɛ minnu ko k'u tɛ bɔ a fɛ olu dɔrɔn tɛ maliden ye an bɛɛ de ye maliden ye an k'an sigi an ka hakili jagabɔ an ka Mali bila sanfɛ an ka sini lajɛ an ka Mali lajɛ fo san 100 kɔjan donc RFP mɔgɔw ka attitude ma diya e ye non c'est-à-dire ne bolo baara dɔ bɛ se ka kɛ a jɛngɛnen don mais fɔcogo b'a la kɛcogo b'a la d'accord parce que anw yɛrɛ fɛnɛ anw ka hakilina dɔ ma ta o mais anw bɛ kɛlɛ la depuis san 2018 anw fɛnɛ bɔla le 5 avril a ɲɔgɔn jama ma bɔ Mali kɔnɔ ani imam tun bɛ ɲɔgɔn fɛ d'accord on est sorti le 5 avril o de bɔla accord politique de gouvernance signeli kan o de bɔla dialogue national kan o de bɔla école-maître donni classe kɔnɔ o don kan donc bɛɛ n'i ka kɛlɛ kɛcogo de don donc n'an ko an bɛ ɲɔgɔn lajɛ cogo dɔ la an bɛna ɲɔgɔn ɲuman fili k'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu man ɲi dɛ ni minnu man ɲi an tɛ se ka jɛ ka baara kɛ n'o ye u k'a lajɛ u k'u sɛgɛn lafiya bɔ transition in kɔni n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara kan ne bolo an sifinw de ta don très bien très bien très bien donc an sifinw de ta ye transition ye ni o ye cɛmancɛ fanga ye est-ce que o man ka fɔ o man ka ko dɔ yira sifinnakaw la k'a fɔ ko an fana ka waati dɔ sera wa an k'an cɛsiri pour que an k'an cɛsiri an kan k'an taabolo kɛ mun ni mun de walasa danaya bɛ se ka da an sifinnakaw kan monsieur l'enseignant Ardiana, merci bien. Sidibé, bon, me fais une fois après mes questions jabi. D'accord. Ne be ne école maîtrise. Ne be tomuna. Autant le CNFCT, le syndicat national des enseignants fonctionnaires des collectivités territoriales. Nga centrale, oui, centrale démocratique des travailleurs CDTM. Il est membre signataire du M5 RFP. Donc ce qui veut dire que M5 ko ne fana bɛ se ka kuma. D'accord. D'une part. D'accord. N'o bɔra yen, i ko ko sifinnakaw transition in na an kan ka mun kɛ. D'accord.
ni CNSP ta k'a lajɛ le format même de CNSP mɔgɔ ta kɔnɔ min ka ca ni san 45 ye o ye acte fondamental mun dilan l'acte fondamental là mais c'est un modèle mɔgɔ kan k'i jigida kan comme président fɔ cogo min na fɛn min don en 15 jours tile 15 kɔnɔna na ils ont condensé les informations k'u fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔw bɛ yen a man ɲi mais fɛn dɔw bɛ yen il y a des éléments vitaux là-dedans n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ acte fondamental in kɔnɔna na élément caman nafa b'a la trop la charte là c'est comme une constitution bis hein constitution de don a b'an dɛmɛ ka baaraw kɛ a b'an dɛmɛ ka jamana basigi fili mun y'an sɔrɔ 2012 a b'an dɛmɛ k'olu corriger CNSP bɛɛ ye sifinnaka n'i y'a jateminɛ fana M5 fana comité stratégique a bɛɛ ye sifinnaka ye n'i y'a jateminɛ président min filɛ sigilen ale ye sifinnaka ye à 37 ans il a été candidat aux élections effectivement ou bien il a osé donc aujourd'hui COFOP fana filɛ nin ye je connais un peu la COFOP a fana sifinnaka ka ca ka taa président ma ka taa bila avion ninnu na ka taa bila mɔgɔ wɛrɛw la bon maintenant n'an ye force fara ɲɔgɔn kan transition bɛ se ka réussir transition bɛ se ka kɛ denmisɛnninw ka transition ye mais il ne s'agit pas des jeunes opportunistes donc des jeunes politiques mais qui travaillent travailleurs patriotiques denmisɛnnin minnu b'u faso fɛ mais denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen citation fɛrɛgɛla tan n nana n bɛna n ta ɲini a kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na an ka jamana an k'o bila sanfɛ n'an y'o bila sanfɛ k'an cɛsiri transition a bɛ se ka réussir denmisɛnninw ka transition don. Merci beaucoup. Donc, transition in mako tɛ sifinnaka minnu bɛ taa o ta ɲini tile kelen tile fila k'a fɔ k'u ka bɔ an mako t'o la an mako bɛ cɛmancɛ fanga min na a majorité ka kɛ sifinnakaw ye min b'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka wele yala est-ce que e ka dɔnniya la sifinnakaw bɛ se ka maaw ŋunan fan wa i n'a fɔ président fɔ cogo min na a ka bamanankan ɲuman in na. Sifinnakaw ne hakili la ko in n'i y'a ye an ka se yan sifinnakaw de don. Cɛkɔrɔba bɛ sanfɛ dɛ mais an ka bɔ ka taa an ka taa manifester an ka taa yan sifinnakaw de b'a ɲɛ. O ye tiɲɛ a fanga b'anw de la. A fanga b'u la galabu b'u la. mais a dɔnniya dun o fana bɛ yen. dɔnniya b'u la o. seulement fɛn dɔ de bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan sifinnakaw u bɛ dɔw de bolo olu b'u bolo biri u sanfɛ k'u bila baaraw la an kan ka b'o de kɔnɔ an yɛrɛ ka ko ta an yɛrɛ bolo arizana ye min fɔ minnu ye fanga yɛlɛma in kɛ Kati a caman sifinnakaw de ye. c'est vrai a si tɛ san 40 bɔ. a si en tout cas u bɛɛ sifinnakaw ye donc o kɔrɔ ye jumɛn ye ko ye anw de ta ye mais seulement an ka n bɛna fɛn dɔ fɔ an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye sifinnakaw ka jɛkulu ye est ce que ne bɛ yɛrɛ nin est ce que fanga b'u la ka se ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan wa leur problème de légitimité parce que est ce que fanga b'u la ka se ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan. o ye tiɲɛ. est ce que u ka baara kɛ ni sifinnakaw ka hakilina yɛrɛ ye réellement est ce que u lakodɔnnen sifinnakaw fɛ u bɛ sigi cogo min na an b'a dɔn donc i b'a sɔrɔ sifinnakaw ka jɛkulu minnu bɛ yen olu ta kuma sifinnakaw tɔgɔ la mais en réalité ils sont déconnectés de la jeunesse. tout à fait. an k'o fɔ ɲɔgɔn na dɛ. u tɛ jɛkulu kɔnɔ. non u bɛ jɛkulu mais u ni sifinnakaw tɛ ɲɔgɔn fɛ. oui c'est ça o. voilà u bɛ taa kɔni u kɔni bɛ yen u bɛ fan bɛɛ fɛ mais sifinnakaw ka kɛlɛ en réalité k'a fɔ k'u bɛ ka kɛ a bɛ bali ne kɔnɔ. d'accord mais n'an yɛrɛ ɲininka sisan ni sifinnaka kɛra ye o a ka kɛ finitigilaka ye ou bien a kana kɛ finitigilaka ye est ce que e fɛ jumɛn yɛrɛ de nafa bɛ se ka kɛ Mali kan. ok maa kelen tɛ se ka fɛn kɛ o finitigilakaw kelen tɛ se ka kɛ civil kelen tɛ se ka kɛ f'an bɛɛ ka jɛ ka kɛ de et puis transition a organe ka ca n'i y'a mɛn président bɛ yen vice président bɛ yen premier ministre bɛ yen gouvernement bɛ yen conseil national de transition minnu bɛna débuter ka baara kɛ o fana bɛ yen maa 100 ani maa 21 c'est pour que au moins société charte yɛrɛ y'a fɔ les composants de la société la diinɛ ɲɛmɔgɔw politique mɔgɔw M5 mɔgɔw jɛkulu wɛrɛw association syndicat bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ. d'accord donc maa kelen tɛ se ka baara in kɛ mais n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ ye misikun nɔfɛ dajukɔrɔ nɔfɛ ko don. d'accord donc i ka kumatigɛ tɛ i n'a fɔ ni jamana ɲɛmaa ka kankɔrɔ sigi sigira i n'a fɔ vice président dɔw y'a faamu u ka interprétation na k'a fɔ ko président de la transition o bɛna kɛ ka jamana kɔkanko ɲɛnabɔ vice président o bɛna kɛ ka jamana kɔnɔko ɲɛnabɔ est ce que a ko bɛ tantɔ de wa. bon ne yɛrɛ ka faamuyali la ne ka analyse la parce que n'i ye fɛn kalan bɛɛ b'a interpréter ka manière la bon a n'a kɛwale fan tɛ kelen mais n'i ye fɛn ninnu yɛrɛ kalan
que le président, bon, la chef de l'État, bon, vice-président, il est chargé des questions de défense, de sécurité et de la refondation de l'État. Bon, au moment où nous faisons, tu as dit qu'on nous fait, on dit que Barafo est mieux, ou que Jamal Lakana. D'accord. Né Jamal Kundi que Jamal Lakana est rebolo. D'accord. Jamal Lakana. D'accord. Jamal ka kishi abuju konata wa ni kofeta ma o ka baradi. D'accord. Ka Jamal siga singa président ka barade yo. Bon ni mo wara sala mi mo barake mi te président. Bon akoni avant kamana ga doni akola. D'accord. D'accord. Merci. Aw minu boraka aw sona ni watila mawla dona ga fa be Shérif la Jabran ne kan. Jamkan to jeunesse et développement chifina ko jamkan anga babu yemi chifina ko yeta jumay cemanche fanga mi ni amba akono ni watila aywa monsieur Kaba monsieur le juriste boraka mi fo ka foku est-ce que ka foku jamana nyama ka kangoro sigini o sigira e funa ga yeta jumay est-ce que ou ka fonction na ke kelen ou bien ou ka baraw na ke chogodi ere bulu est-ce que abe e akina taye jumay akula bon lié comment il fait une la président et vice-président ni ou ka baraw la guerre mu be charti konna la abi na fo président be ga vice-président est plein pouvoir. D'accord. Président be non ga vice-président est plein pouvoir. Donc vice-président obna masugandi ola peut-être ni obna bo finitila ka ofi parce que yo fo to mo ba yero we finitila ka de o et président bora ko fo parce que ko vice-président ko be il occuper domaine militaire là ani ça no bora fo et la refondation de l'État. Le président mana pour la refondation de l'État président mana muneka ma la refondation de l'État oba fika mune fo na anga tout jamana imbe orom na ça parce que anye kele très bien M5 yere kele de ke pour que ka chema do Mali kono Mali croix o Mali croix o be saka glan todi atina glani mo horba yo atina glani korole nyo Malien croix jeunesse on de be wule kanjo parce que mauvaise gouvernance a fanga yi en jeunesse de a fanga be ke anka a kasara be ke on de kan jeunesse rien parce que Mali est à 70 à 80% de jeunesse de Mali est population yo la guerre donc na fora ko yelema be ke koni o jeunesse bien ma ngada no jeunesse la folo o le dakanga dolo le fin kanga femeke c'est conseil président vice-président barako fin honi ou fem seme ou fin ko nala président on n'est pas jor là vice-président. D'accord. Voilà. Merci. Monsieur le Président, yala et ko jamana ni chimache fanga nyama sigira ko gouvernement au premier ministre fam sega masigi et ni ministre mami mbeta mam wandu wala ma sega chanui. Est-ce que mam wanduru o manchanga fo ambe wati min konnana wa e ka hakilna la? Non, ne bolo amancha kadaka baraka cha. Ika ja bara la biki kono ko bara nogomandu. O kana kulo wulu bolo ka fo kaka maga ma muganduru bi am se ka tane meteme kana ko kan parce que ni jamana laje jamana superficie fene ngabu ni ko ka bara di mo ma ka kulungo so nyona ko ju bara be nani gele mais ni ya laje on chifion ni ya nya fo nga kuma damne la ko transition yantai balma ke afa ka kuma konna la ke mesara dala bisegi ani tomni buruburu ni fla o de demisene mi bata samwan duru kata se sambinan donc Mali yere be onde mais am yorom na ko bi anga génération do be vraiment o kanga ta retraite la o kante politique ko la quoi sambi sawani ko ima nobo vraiment yi seko de ke ima dese mais yi seko de ke ikanga toti dokana ni ay parti politique ta kala je ni ay mogo be parti créé là parce que promotion était carrière ñenema de té mogo bolo ni dona il va daminer mobilisateur il va là-bas mobilisateur et de gloner nos sotrama dala kata mogo ñini même si tu es un cadre on te met pas en valeur donc ni o takalaje o de gelea ye mimba to mogo tala partout bange voilà ça ou yere ka se ku ka promotion ke mais ni ay lajeli ke bi et afola ko vice-président ka bara ni fembe bengani parce que surasi ta ka coup d'état ke ka di mogo ma ko mogo be fe go de fin c'est à dire il doke ou ya parachevo a parachevo to lutu me se ka fakaw ou bien ou yo ni de diu a be fe go ka coup d'état de ke ka ta ka di awma coup d'état te se ka ke ka ta ka di ou be fe ka to ide ka ye donc nous be fe ka to ka ye ne bolo te problème ye nous be se ka glan
ka dilan n'i y'a ye anw yɛrɛ kɔni hunafalen don nin ko la an y'a fɔ k'u ye baara min kɛ o man ɲi dɛ mais sifin man ka sifin labila an bɛ don min na. donc e ka hakilina la a fanba ka to finitigɛlaw bolo c'est ça? non an bɛnna min kan charte kɔnɔna la a dɔw b'a la a t'an bɛɛ hunafa an ka lajɛ an ka bɛn ko la ten ka misali di diɲɛma ma parce que depuis CEDEAO bɛ na a bɛ kalo kelen bɔ u bɛ na ka taa mais an bɛ ka misali jumɛn de di an k'o fɛnɛ lajɛ M5 RFP u bɔla u ka kɛlɛ jaabi tu u farala ɲɔgɔn kan ko IBK ka taa IBK ta la mission banna ni mission banna IBK kɔni taga ni mission banna mission ma ban e ka hakilina jumɛn o la sisan? ne ko ne bɛ ɲininkali mun k'a la ni ne bɛ kan ne ko ni doni jugu in bɛ yen nɔ a ka taa ka bɔ yen nɔ a dun bɛ sigi yɔrɔ mun na diyagoya fɛn dɔ ka sigi yen nɔ ne bɛ se k'o gɛn ka bɔ yen ka sɔrɔ ko fɛn tɛ n bolo min bɛ sigi yen nɔ an ko IBK ka taa mais fɛn b'an bolo pour que ni IBK taara o kɔfɛ o ye mun fɛn ye? voilà an taara o de ye fɛn ye an kun b'a fɛ ka sɔrɔdasiw filɛ ka mun kɛ sisan M5 fɛnɛ kun b'a fɛ k'o de kɛ ka concertation nationale kɛ après IBK ka jama bɛɛ lamɛn ni jama bɛɛ lamɛnna parce que a ye mun fɔ an bɛɛ de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn lamɛn il faut concession bɛ kɛ o. mais aw ka laɲini kun ye jumɛn dans tout ça? an ka laɲini ka Mali kura de dilan. mais Mali kura in parce que kuma bɛ ka caya i n'a fɔ militaires o fanga in fanba ka t'olu bolo apparemment o tɛ aw fana ka ko ye. bon n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ bi a ye mun fɔ militaire ye maliyɛn de an ka n'a ta militaire civil ne bolo ne t'a fɛ ka taa n dɛbɛ o terre sanfɛ parce que an ka ta maliyɛn dama militaire ye maliyɛnw de ye an bɛɛ ye maliyɛnw de ye an bɛɛ bɛ Mali ka ɲa de fɛ donc fanga mana di mɔgɔ mɔgɔ ma a ka kɛ maa danbetigi ye a ka kɛ maa ye mun bɛ maliyɛnw ka orienté u ma an ka n'i ye Mali ka fɛngɛ lajɛ ka na sɔrɔdasiw ye mun kɛ fanga la civil ma kɛ o an ka kuma de don Musa Traoré na pour combien d'années Musa Traoré kalo wagati joli kɛ Amadou Toumani Touré o nana ka na san kelen dɔɔnin kɛ a diyara a ye a tilala ka segin ka na tuguni ka san 10 kɛ tiɲɛ ka nkalon a y'a san o nana o t'a labana tuguni an y'o ye sɔrɔdasi ni Mali ka indépendance ta ka na se sisan ma sɔrɔdasi ye mun kɛ fanga la civil yɛrɛ ma kɛ fanga la donc ça veut dire que militaire tɛ se ka ko bɔ ko la sa kɛ bon mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ juger ka sɔrɔ i m'a ye ko la gan ne ma da la kɔni an ka tiɲɛ fɔ pour le moment u ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛ ka kɛ yen nɔ ka ɲa o ka fisa. d'accord monsieur Sanogo donc rapidement yala e fana ka tɔmɔta ye jumɛn ye k'a fɔ ko yala gouvernement in hakɛ ka taa maa 25 walima ka ca n'o ye est-ce que an bɛ waati min na Mali ni o ka kan wa est-ce que o man ca dɔɔni? a man ca ne fɛ mais sani an ka se point dɔ bɛ yen n bɛ fɛ an ka na o point kan transition in kɔnɔ c'est à dire fɛn dɔw bɛ yen vraiment i kan ka dɔn olu ye fɛn ye min kan ka fɔ Maliyɛn bɛɛ fɛ fɛn dɔw transition in kɔnɔ min bɛ kuma gouvernance kan jamana mara cogoya ani bɛ kuma les révisions institutionnelles la min ye ka na an ka fangabɔda ninnu ani sariyasunw bɛ ka yɛlɛma don olu dɔ la parce que fiɲɛ yɛrɛ olu caman na vraiment o b'a kɔnɔ o yɔrɔ in maa i bɛ sariya kɔlɔsi Mali sariya filɛ vraiment fiɲɛ dɔw wala parce que jɛgɛba dɔw bɛ vraiment o kɛlen ka jɔlɔ kɛ k'u yɛrɛ lamini ni sariya si u ma sɔn donc o fɛn ninnu caman ani sariyasuma a ye vraiment dɛsɛ dɔw yira donc o b'a kɔnɔ donc n'a dilan an kan ka da se o fana ma o ka dɔn vraiment ils ont le mérite de faire ça quoi fɛn dɔ b'a kɔnɔ vraiment qui est à saluer min bɛ se ka Mali ranger don nataw la min ye gouvernement ta ye ko ye bon 25 ne kɔni fɛ c'est raisonnable a man ca parce que a ye min fɔ le Mali 1 million et quelques kilomètres carrés bon ko ka ca il y a plusieurs chantiers bien vrai an bɛ ka siran wari dunta kana caya kojugu ministère kana caya dɔ ka bɔ wari dunta la an bɛ ka siran o ɲɛ mais ministre 25 kɔni Mali ka bon cogoya min na ni problème bɛ yen parce que il y a urgence partout hein Mali fan bɛ urgence la sisan lakana kalan kɛnɛya kiri donc fan bɛɛ y'a kalan quoi y a pas de problème voilà mais ne kɔni min fɔ ka gɛlɛya maa 25 tɛ mais maa min bɛna suganti o de don c'est pas le nom a ka kɛ maa lakikaw danamaya maa lakikaw ye maa minnu bɛ taa ka da u ka cɛsiri kan n'u ka dɔnta kan a kana kɛ maa ka ta ka taa i bɛ jɛkulu in na o sera na tiɲɛni ye d'accord charte in fana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa man kan ka kɛ maa min ɲami bɛ min ka maliyɛnya la a bɛna fɔ ani maliyɛn ma deli ka don yugu ko la k'a fɔ ko ka don kaso la ka bɔ mais fɛn monsieur Sissoko ni e ɲininka sisan k'a fɔ ministre kɔrɔw donc o b'a yira k'a fɔ ministre kɔrɔ caman tun bɛ jamana ɲamakɔrɔ ka fanga kɔnɔna la est-ce que wele kan ka bila olu fana ma wa? Bien, merci beaucoup Sange. Bon, mais min fɔ Mali kɔnɔ fɔlɔ CNSP ka charte in n y'a fɔ charte in ka ɲi mais hali n'a ka ɲi insuffisance dɔɔni b'a kɔnɔ mais a dilanna ta mun fana kɔnɔna na an b'o bɛɛ de jateminɛ. C'était trop juste. C'était trop juste. Mais fɛn dɔw b'a kɔnɔ an bɛ se k'olu tɔmɔ ka baara k'olu kan
n'a fɔra ko mɔgɔ ka ta mɔgɔ ladirilenw mɔgɔ ɲumanw des personnes intègres ka baara kɛ gouvernement kɔrɔ kɔnɔna na i bɛ ka nin dɔw ye baara kɛ de 2013 à nos jours a bɛɛ man ɲi dɔw ka ɲi a kɔnɔ dɔw ka ɲi parce que an bɛ se ka baara kɛ nin dɔw ye toujours parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ye baara kɛ régime fɛ mais u ka hakilinaw ma se ka développer a kɔnɔna na. donc e fɛ hali bi o ministre kɔrɔ dɔw bɛ se ka segin. o ministre kɔrɔ n'u b'a dɔn ni enquêtes ni recherches ni fɛnw y'a jira k'a compétence b'u la a intégrité b'u la c'est des Maliens comme nous. d'accord. donc u kan ka na peut-être on peut travailler avec eux mais dɔw fana bɛ yen comme il y a des trucs en cours là bɛɛ bɛ dɔ sisan kow ka nɔgɔn ministre ɲumanw dɔnnen don san 7 in kɔnɔ et minnu ma baara kɛ minnu ye baara kɛ minnu ye dumuni kɛ minnu ma dumuni kɛ fana olu bɛɛ dɔnnen don. Hein? Donc k'a fɔ ko kana olu wele ko parce que k'u ni président kɔrɔ ye baara kɛ attention c'est des vieux routiers c'est des vieux routiers donc sifinakaw bɛ na même moi je suis un peu dans ça même parce que ni transition ye cɛmancɛ fanga de ye je préfère même 50-50 d'accord dans certains aspects n'i y'a bɛɛ kɛ mɔgɔ kura ye administration fana ani gouvernement fana ye école de ye dan na o fana école tɛ o fana ye école de ye dan na n'i y'a bɛɛ kɛ mɔgɔ kura an bɛ taa min. d'accord i bɛ mɔgɔ kɔrɔ dɔw ta ils sont intègres et puis u ka carnet d'adresse ka ɲi maliyɛnya b'u dusukun na. d'accord. Vous avez vu? D'accord. Voilà. Mais, merci beaucoup. Monsieur le Président, il y a là, il faut est-ce que Kafoko, wele kanga bla jamana nyama koro ka ministre koro do ma waka fuko ulu na do chama chafanga inkula sabla kuma chara ulu fana ka kula ata tete la kana je be ka mambo fen ver donala anga ngu fote u se ko ke uni che uni baraji u ka ta retraite la mago te woloni doni aba keto mago te bangeni doni ibe to kode la ki to numu fanda la ibe ke numu d'accord angana demsonu ga doni dogo to ka molena il ne faut pas occulter le savoir-faire des jeunes. Mali be demsanu de bolobi. Maintenant quand on a chapeauté, on met chokoroba de. Sinon ni tala ministère konobi. En flène ambi, nous sommes jeunes. Et qu'à partie technique là, on est tous jeunes ici. Tous. Et beta soro minta yoro, lui il est vieux, il n'est pas là. Ah ou debe ka barake. Ne bolobi, il faut essayer cette jeunesse là. Elle a une grande capacité, elle a une grande faculté. Mais où y a blanc kuna kafo komi un drogue tala de. Na fola ima ko jeune. Tu peux avoir 60 ans. Moi, j'ai vu des jeunes, ils ont 60 ans. Mais on les dit jeunes encore. C'est inadmissible. Encore d'obéir. Ils ont 60 ans, il y a plus de 20 ans entre nous. Nous, nous sommes entre 40 ans. On nous dit jeunes, on est mariés, nous avons des enfants. On est jeunes, certes, mais nous sommes des jeunes sur la voie. C'est-à-dire, on est jeunes assez matures. Hein? Voyez-vous qu'aujourd'hui, la faute, c'est nous et c'est pas nous. On a fauté en faudé. Ani an mansaw u y'an diya u yɛrɛ ye kojugu u ma sɔn k'an kalan olu kalanna dumuni kɛ i k'a fɔ ko a barika an ma kalan o la an jal'u ye kojugu an ja kojugu hali ni ko i bɛ bɔ aw ka so bi ka taa luwanse ta i fa b'a fɔ ko munna k'i bɛ bɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ bila gɛlɛya la mun na il faudrait que ça s'arrête anw jeunes nous jeunes du Mali an bɛɛ kan an wakilu do jamana in na on doit s'assumer an ka assumer comme on le dit an ka assumer a pouvoir b'an bolo a potentialité b'an na Facebook y'an ta ye Viber y'an ta ye WhatsApp y'an ta ye la nouvelle technologie c'est nous jɔn de bɛ yen cɛkɔrɔba la bi min bɛ k'o kɛ d'accord hein pardon je vais terminer rapidement quand tu prends les ex-rebelles et lajɛ u ka délégation min bɛ n'u représenter ils sont jeunes, ils ont nos on devait agir kelen na mais on taw na c'est là ko ka mɔgɔ bila ɲɛfɛ on n'a pas dit que les vieux on ne veut pas d'eux on veut d'eux mais pourquoi ils ne restent pas derrière maintenant pour nous dire qu'il faut aya keta cela aussi est possible il est grand temps donc moi je pense que les jeunes doivent s'impliquer dans la politique d'accord dans la gestion du pays dans la politique d'abord parce que la gestion de la République c'est politique. Adjaliyo, Amadjayo, c'est politique. Il faut faire comme nous. Par exemple, en 2018, s'il y avait 10 Mamadou Traoré comme candidat à l'élection présidentielle, moi j'ai candidaté à 37 ans, Sambi Saba, à Niwolo Blangela candidat. Mais, moi j'ai fait la peinture bâtiment. Je suis né d'un père maçon, d'une mère ménagère. Il faudrait qu'il y ait un là, vraiment. La nature a horreur du vide. Tout à fait. La nature a horreur du vide. En pays, donc en Togola, comment il faut encore faire? Ne boulot ni transition en taille, en flanc de coup d'état. D'accord.
nous coup d'état que ou quand gato ou flanc de boulot akato ambulanga ou quand essayer. Merci beaucoup. D'accord. Merci beaucoup monsieur Sanogo. Alors rapidement amina anda tumina woyi fait gouvernement de transition yi janya ko sankele ani kalo woro yala est-ce que sankele ni kalo woro in konnana am se ka foko o se ka amboni tingen kono wa ko ka klara élection woro organiser wa Sylvie mi faut ki baraka da mais entre temps ministre mu kan ata ek ni naldo semaine nuna ke sige muni fa ka kat olu se mesika do la ou olu se manga do allez-y bon ni me fera na o kan parce que charte kono we critère do fo pour ya kai kan ke makalti mi o do fo na gla we mo chama bi déjà na kra nyima de intégrité ya ke mai mami me vraiment maladri ma jele dana bi kan ya ke mai mami ya faso kanu a donner le patriotisme a ka don befe mama ne yuru mami ni faso dana a yirla ye ko do ka te me ka ira faso kanu bila donc nos critères uta na gla ma chama kan IRB o mana bo sabana mi ko mo me kai ku ka bien déclarer fin mo li ba déclarer ne be mo ni bena bola fana mi fana min soro iba be fana déclarer tuni donc ne agla ni o fen nunta na kera nyima tambe wala webru tambe giringa jola o une fen mu biu tout à fait na ki chenga huni tambe na fra intégrité ite ko rotaw ki bi kalima keta make suko fo do afu karta ni sana yin keta ni sana yin nyamita ik min ko ya donc na kera anyema na agla mo tambe giringa jola we boka bi et puis fin no fin ngona mena saka comme malin d'origine nakla ni mo me histoire si ko le problème yere malin d'origine origine ko akma ka cha ni terme do be ni afo aba fesse ça donne absent na problème interprétation na malin d'origine joni mami wulula malla kam malla saki abay mali afay non n'est pas né au Mali ora to nego fin do be terme do be ni ay ko wari mais père ou mère donc on a un problème donc na fin do vraiment ko mi ko chede ko sebe avant la sera abina ni mi ka nyefo interprétation na baba fo me ka taika fo me chokola do ta fa fo so imo geta mo ka fo bo malla no kuma na do ka chodi atina wa donc ne kuna yorani yakono mais ne kuna amati me nyaka mo point fana souligner ko akil to yorano ko misaka afa comme yara afa kama datu s'il y a des insuffisances nous be saka entre parenthèses malin d'origine wo fa mo ne fo donc ko boala quoi ko fesse non ka dia ou quand même mo ne mo juste parce que fin do be kuma bakuba do be effectivement nya kuma fo ma angun dama to la ko sobe parce que a fora ou ka charte fana kono kuma kunchero la CNSP nyama yo fo mama ni ka soroku d'origine malienne ka foku bon anta do yi malien qualité mi fana je ne sais pas parce que malien se ka soro fambe fait ou bien monsieur Kaba oui malien se ka soro fambe fait ga bien permettre ya nga oron jabi président comment do fo na fa baba kuma la et CNSP sera sous démission drone coup d'état on va faire coup d'état président a démission ka M5 a bara parachevé démission drone haké M5 démission a bara parachevé donc comment matimi klo ka comment matimi klo ka donc vraiment ni transition qu'on a là mo khoroba munu nye sam chama ka mo fa te la kana se fema ce n'est pas Kambou gain définitivement il n'a pas enseignant à faut tout monde donc à toi enseignant do be se ka to be se ka expérience dans l'expérience et bagage ngana mabai ngaw to ka jako quoi fanga ya genou détail parce que développement durable c'est la jeunesse jeunesse de be se ka mali be dungam ko nabi jeunesse de be sa mali dans le politicien parce que politicien chokorwa mon be le mali on a ban politicien o le kala kolonte ga on nambarato zoni d'accord donc là mais à commencer on dira transition et à kera président premier ministre gouvernement munu mena sigwo katabla conseil national de la transition mo bela gela avec à 90% de la jeunesse. Mais conseil national de la transition oui muiri parce que au makaja makemeni mamu gani kili. Oui, olumna député au rôle le jeu. Transition qu'on a. Olumna bla député non. Olumna député na transition. Temporairement. Abega que jeunesse. Jeunesse de jamana ka avenir. Donc il y a qui ngam préserver ça kan. Je dis voilà comme dit quand toi minute duru doro rapidement ebseka ika kuma fo yala sankele ani kalo woro ka foko wode dira bengra orikan min bato jamana biseka élection kro organiser to mina est-ce que au sankele ni kalo woro pour vous c'est raisonnable ou pas? Oui, transition m'a d'abord qu'a fait résolu. Transition nana ayre fa transitoire manga me akonna la. Chama chefanga manga mena mo me blaba fanga be jay. Donc 18 mois ne bolo c'est raisonnable. Akan ga ka jalon ka bla kanya mumba ke président courant menale anga mali courant damene o konna la kaka quoi. Ne bolo 18 mois kan ko c'est.
Oui, oui. Voilà, il faut que la transition durée 18 mois de fora. On est bien d'accord. Mais 18 mois d'affaires à soro, barado volume c'est que. Ma raconte ça bien ka to dafa. Ka renouveler tout. Ka renouveler ça que. Ko be bengandi. D'accord. Min fora baraka no folo, mais nous on a banga soro yoro mina. On va faire l'évaluation ni kan ka oké. D'accord. Kuma do min ya jan ko jugu, mo be na yi ko jugu ala. Ko soro fa to fangana. Donc rapidement avant que beki ka kuma laban fo. Est-ce que CNSP mo tara Ghana et ko kata et kuma halibi timanche ku fanga kan. Est-ce que ni wati là, est-ce que jusqu'à présent Mali c'est ka to CEDEAO ka bolu kan ka foko ni ole mi foko ole kan ka kewa. Est-ce que pour le moment en France c'est ka anga destin ta amewa? Non, on sait qu'un destin ta main parce que moi faut terega kila. On bi djengono bi le monde est globalisé. À l'Amérique kelente bi. Aba mais G5, G8 olu fait nous e djeudi. C'est que bi avec un toro mais Alpha Omar Konaré Mali sur la sous blakata coup d'état do Willy Guinée-Bissau. Donc faudrait pas oublier que au cours nous baisser kana par moment bi avec dadigana on sait ka bo CEDEAO kono amanga bo parce que on est CEDEAO bangé. Mais maintenant transition délai to bi transition mission débat to a délai mi wa fene ka fo 4 ka monnaie bo abse ka monnaie bo fene sankele ni kalo woro ne bolo yani bega ere tungata papier on tumeka circuler ibega tumeka transition de préparer sans le dire atumeka préparer sur 3 ans ne mi famo papier on konna la feuille de route do tungo bolo a délai tu 3 ans donc normalement transition nganga baramge ni a danema ne kon ba akilna kalotan segintena bo amna ta sans sabade la sans sabbat. Et bolo oui sans sabbat. Et doit rapidement comment qu'il est sans sabbat, sans kalo ni kalo woro, c'est bon? Bon, moi je crois que sans kalo woro kai. Pourquoi? Na ATT talaja, ATT 14 mois de kala. 14 mois à peu près. Mais excusez-moi, le pays n'était pas divisé. D'accord. Oui, mais il y avait la rébellion. Est-ce que Watou est clé? Bon, Watou est clé. Mais peut-être qu'ils n'étaient pas confrontés. Il y avait la forme à changer. Parce que nous avons dit au Wati là, peut-être qu'il n'y avait pas de djihadisme, mais il y avait la rébellion. On a tout le temps gouverné avec la rébellion. D'accord. Ensemble. Donc, quand on est c'est raisonnable. D'accord. Parce que un collègue Semasi Kaba Fochukumina. Parce que ni sur la fana mena. Fana te jaye au tede mais fika tafana qui nega to anna parce que sur la ya arbitre wuri. Ni ay atete sirakana. Tuguni ni atete ku mena ay segini mun ke kana. Akunte na dangu ma cordon. Parce que tali na défense do parce que ni mena il fana c'est un problème. D'accord. Est-ce que vous avez vu? Donc il y a cet aspect là qui est là. Parce que olubena ka dade yela. Ça va, par le niveau que ça va beaucoup nous faciliter à l'élaboration de la nouvelle constitution. Facilement, à tirer d'ailleurs. Est-ce que Etika Kumalaban, il y a Kumalaban Frantoua, la même temps que Kumali Toma, parce que j'aime quand toi, militif là, Dromboyo. Bon, nega Kumalaban est mis, nebe, un co-débatteur befo. Mais si le flag, depuis, à mon follow-up, mon labaka befo. La Djabara Mounou Malikona, Malikoka, vous bella l'info. Parce que ne pas donc. Fanga démissionné bolo akay parce que tchokroba ou fana bolo an fin donc inu la sans kelenin ko anya soro nse ka bo ni ma fode anya aki do soro en quelques jours ouais né école maîtrise ou yang article 39 bien vrai que a retombé mais avancé do kara kono mais cela est dit vraiment voilà à la jeunesse quoi. D'accord. Voilà. D'accord. Mais belle jeunesse, je vous remercie. Merci beaucoup. Alors, il faut que monsieur Kaba rapidement. Il faut que mais c'est comment les politiciens encore aux politiciens on est à tout dynamique d'adona Mali Marako là. Aux politiciens on a kolangolo keu. Ou quoi chez nous, au début la soirée quand la sémence est créée. Parce que Mahmoud Djigoda a la akbore fengela semasi na créé au semasi créé le mana foi kama kadame mo dama katla ka fangadi dem sonoma. D'accord. Donc amé foli ke Chérifula TV lamel mo bela gele amé duro ke tuguni ala kan ba nyon vraiment ni munu ye débat ke vraiment amé bela gele fo ala sala kan bela ge gasge foni inchallah. Merci beaucoup rapidement monsieur Sanogo. Voilà ni bena point mi souligner ko genti mo watara Accra Ghana on se do kan nyon. Bon, nous avons mis Faudron à Caen parce que la gente est en quête de légitimité sur le plan international. D'accord. Au cas où on est mais le problème c'est que le problème est dit. Nous Benaminga
a ka ca Ala fɛ CEDEAO bɛ sɔn ka tugu an nɔfɛ déjà que CEDEAO sɔrɔsiw ka bɔ yen ni sɔrɔsiw ni Malien ma bɛn a bɛ CEDEAO de conforter a ka position na mais n'a ni sɔrɔsiw bɛnna kan CEDEAO bɛ tugu an nɔfɛ la CEDEAO o ka sariya de ye ni fɛn min kɛra n'a ma ɲɛ o b'a condamner mais o t'a yɛrɛ condamnation kɔrɔ t'a yɛrɛ k'a tɛ wuli voilà donc embargo n'o fɔ ɲɛna n bɛn'o fɔ an ma kuma o kan Malien fana bɛ se n'a ko embargo Malien ja wuli kojugu mɔgɔ tɛ se ka fɛn sɔrɔ n'i ma gɛlɛya kɛ o donc il faut qu'on essaie de souffler jeunes ka sɔn ma qu'on concentre des efforts an ka sɔn sacrifice ma walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ télé yɛrɛ min initiative ta ka télé créer et ani min fana ye jeunesse ka émission créer m'o fana fo parce que c'est très important kuma ka di an ka jeunes ma ne hakili la président bɛ kɛnɛ kan yan Mali jeune ka président don n b'a fɔ ni Cani Baraji n bɛna lajɛ an ma taa ɲɔgɔn fan caman kɛ jeune ka initiative ta an bɛɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye an ka bɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔya la merci infiniment merci beaucoup rapidement le dernier mot ne ka foli bɛ bɛɛ ye fɔlɔ ka an ye baara minnu daminɛ baara ninnu ma nɔgɔ mais an bɛ se n'i y'a bila i kunna k'i tɛ se ko min na i tɛna se o la ka jenti mɔgɔw ka taama ka taa Akara o b'a yira k'a fɔ k'anw sifinw ko ba bɛ ka don an na n'i y'a lajɛ u bɛna taa kuma maakɔrɔbaw de fɛ u bɛɛ ye denmisɛnnin donc vraiment ne bɛna kuma kan o yɔrɔ la an k'an banban an ka objectif dɔ d'an yɛrɛ ma en tant que jeune objectif ye jumɛn ye bi an bɛ yɔrɔ min na an kan ka anw de kan ka an mɔdenw ka sini ɲɛsigi labɛn fo k'an ka miiri n'o de n'an miirina n'o ye an b'a ye k'a fɔ k'an tɛ jeune bilen parce que den b'an bɛɛ bolo san 7 san 5 n'i y'an yɛrɛ si fara kan o bɛ kɛ san 45 walima san 40 ou bien san 70 donc vraiment an bɛ situation min na sisan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka yira k'a fɔ malidenw n'an bɛɛ sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Merci. O de bɛ dansigi aw ka bi jɛmukan mandi la jeunesse développement sifinnakaw ka jɛmukan ni a kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ Mali sifinnaka bɛɛ kama ayiwa aw minnu bɛ Kayi fo Kidal aw fana kumada bɛ jɛmukan in kɔnɔ ni kuma ka di min ye aw bɛ se ka na an bɛ baro an bɛ hakili falen falen kɛ ayiwa an ka bibabu tun bɛ tali kɛ fɛn min ye cɛmancɛ fanga ko min ni a baro bɛ sen na anw sifinnakaw ka hakilinata ye jumɛn ye a la ayiwa anw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun y'a fana la an datura o baaraw de la o kumaw de la ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye maa welelen fɔlɔ kun ye Mamadu Traoré ye ni ale ye union an kan bolo di ɲɔgɔn ma ale y'o ɲɛmaaba ye ani COFOB o fana madon an b'a fo merci monsieur le président ma filanan kun ye Arjana Fili Sisoko ye ale ye école karamɔgɔ ye merci beaucoup monsieur Sisoko ma sabanan Modibo Sanogo ale ye juriste ye an y'a wuli na an ka wuli jaabi merci beaucoup monsieur. Merci Boubacar Kaba ale kun yanga mawule labana ye ni ale ye Semasi Maye M5 RFP commune de kɔnɔna merci beaucoup monsieur Kaba an bɛ aw bɛɛ fo aw ka nali la ni Ala nin kira jira n'a ye an b'aw wele jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan merci beaucoup Ala ka jɛmukan wɛrɛ yira na Chérif la Jabarani sanfɛ an b'aw bɛɛ fo aw ka filɛli la aw kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.